Burkina Faso o ye terroriste 100 ani kɔ faga an b'a fɔ ko alhamdulillah rabbil alamin a bilanta bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na a bilanta bila i y'a faamuya bala tasuma kami de ma da i tɛgɛ kɔnɔ Burkina Faso ni semaine kɔnɔ terroriste 100 ani 50 o de fagara Mali kɔnɔ terroriste 100 ani kɔ moto 80 kɔ an y'o de minɛ Mali terroriste min fagara Mali kɔnɔ 100 ani kɔ ni semaine kɔnɔ moto 80 ani kɔ o de minɛna a bilanta bila i ni fila de bɛ ɲɔgɔn na an ye kasara d'u kun ka tiɲɛni d'u kun a ka bon hakili ma hakɛ kɔ ye ta tiɲɛ de i y'a faamuya bala jugusago denya kɔ i y'a faamuya bala halaki don nin kafiri ani nin mɔgɔ nɔgɔlen ninnu u t'u kɔ ko u sen pɛrɛnnen don i y'a faamuya bala barika yɛrɛ t'u la olu de bɛ anw da la o bɛ tubabuw ka baara la i y'a faamuya bala ko olu tɛ ekɔliso fɛ an ka jamanaw kɔnɔ o c'est que kɛlɛko yɛrɛ t'an na quoi n'u y'u ɲininka ko bɛ k'anw kɛlɛ mun de la ko an kana ekɔliso jɔ ni ko mɔgɔ kana ekɔliso jɔ e kan ka mun de kɛ o tigilamɔgɔ ye k'a dɛmɛ ni mandarasaso ye k'a dɛmɛ ni comment ça s'appelle misiri ye k'a dɛmɛ ni kuranɛw ye k'a dɛmɛ ni fɛn min b'a to n'a bɛ ɲɛsin silamɛya ma i b'a dɛmɛ ni o kɛwale ninnu de mais u t'an dɛmɛ ni foyi ye n'an y'u ɲininka ko an ye mun de k'aw la n'a bɛ ka bin an kan k'u t'an ka sɔrɔdasiw fɛ i y'a faamuya bala u tɛ ekɔlisow fɛ fɛn fɛn ye faransɛw ka fɛn ye k'olu t'o fɛ or que faransɛ de b'o k'olu sara olu bɛ faransɛw de ka baara la mais a bilanta bila bilahi tasuma kami o de ma den k'u kɔrɔ nin semaine kɔnɔ terroriste 100 ani kɔ Mali ye o de faga moto 80 ani kɔ an y'o de jeni o bɛ ka dogo ka camion fa moto la moto de t'u bolo tuguni o i ma ye an ye camion joli minɛ a falen moto la a falen dumuni na a falen matelas la a falen tulu la n'a bɛ ka taa d'u ma an y'a bɛɛ minɛ o b'a yira k'a fɔ moto ko b'u la bi kɔngɔ b'u la i y'a faamuya bala gɛlɛya sugu bɛɛ b'u kan bi bilahi aw laban bɛ tuubi yan caman yɛrɛ bɛ ka tuubi sisan bilahi caman bɛ ka marifa bila caman bɛ ka bomosi di caman bɛ ka kɛ hɔrɔn ye a bilanta bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na min ye Burkina ta ye an bɛna image yira aw la Burkina tiɲɛni min don terrorisiw kun an bɛna yira aw la drone bɛ sanfɛ i y'a faamuya wala a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci mɔgɔ t'a boli mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ foyi ji tɛ d'a ma to tɛ d'a ma a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina olu bɛ ɲɔgɔn dalajɛ la waati min na tu kɔnɔ k'olu bɛ taa Burkina dugu attaquer Burkina bɛɛ ɲɛ b'u la u ma kuma u fɛ f'o ye ɲɔgɔn dalajɛ waati min na k'u bɛ yɛlɛ u ka moto sanfɛ k'u ka taa tiɲɛni kɛ drone y'i to sanfɛ ka cɛ k'a bila ka jigin o kan hɛrɛ an bɔ nin ma ye o ma kɛ foyi ye i b'a dɔn ni tasuma kami jiginn'u kan u kulekan tɛ dɔwɛrɛ ko hɛrɛ an bɔ nin ma ye ala an sara an bɛ ka sa an bɛ ka jeni u bɛ k'o de fɔ fulakan na hɛrɛ an bɔ nin ma ye a dɔw bolitɔla hɛrɛ an bɔ nin ma ye hɛrɛ an bɔ nin ma ye an ma foyi y'a la fɔlɔ an ka ja an ka lajɛ Burkina bɛ ka min da o kan bi cɛ Mali ni Burkina mɔgɔ minnu bɛ terrorisiw kɔfɛ walahi terrorisiw bɛ diɲɛ fan o fan fɛ a y'u ta ka na n'u ye Mali ni Burkina kɔnɔ bilahi an b'u bɛɛ batari sauter bilahi a se b'an ye bi terrorisiw b'aw bolo diɲɛ fan o fan fɛ a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ɲɛsin Mali ni Burkina ma an b'u bɛɛ faga a se b'an ye bi a minɛn b'an bolo a sɔrɔdasiw b'an bolo a cɛw b'an bolo bi k'a firi ala jugu bɔnɛma wolo mɔgɔ tɛ forcer ka don diinɛ la diinɛ tɛ diyagoya ye ni diyagoya tun don ala tɛ mɔgɔ kɛ kafiri ye ala tɛ mɔgɔ kɛ silamɛ ye ala tun b'an bɛɛ kɛ silamɛ ye walima ala tun b'an bɛɛ kɛ kafiri ye mais ala y'an bila diɲɛ dugukolo kɔ kan ko liberté n'a ka di i ka t'i kini bolo fɛ n'a ka di i ka t'i numan bolo fɛ a mana diya ye cogo o cogo mais i b'i yɛrɛ ye quoi i mana fɛn fɛn kɛ i b'i yɛrɛ ye ala y'an bila dugukolo kɔ kan ka ɲuman ni juguman k'o fɔ an ye n'an ye ɲuman ta o kɔ ye nɛɛma de ye n'an ye juguman ta o kɔ ye tasuma de ye aw de bɛna ko anw ka i y'a faamuya bala misiriw jɔ ka fɛnw jɔ aw t'an dɛmɛ ni foyi ye o bɛ tubabuw de ka baara la malo b'a kɔfɛ saya b'a kɔfɛ tatiɲɛ b'a kɔfɛ
Aïe Burkina Ladje. À présent, les nouvelles du front qui nous viennent ce soir du centre-nord, des dizaines de terroristes, après avoir attaqué des biens dans la localité de Rolo, ont été interceptés et neutralisés par les frappes aériennes. Des précisions avec Bienvenue Tansa. Très bien. Opération reconquête du territoire. Hier soir, Rolo dans la province du BAM a été attaqué. Une horde d'une quarantaine de motards terroristes ont saccagé des biens dans la commune de Rolo. Après leur forfait, ils prennent la direction de Poubé-Mengao. Mais ils ont été repérés par les vecteurs aériens. Ils sont traqués jusqu'à leur retranchement, puis frappés avec succès. Aya blaka jiguka. Ewa hanif mi esapera akola. Itarato nyabila kwa. Na ya filuka. Ama semi numa nubeka boli. Unyabu labu oba blolu fanaka. C'est que durant les bito sans faire famille bala qui misiri quoi. Na yi misiri ka fili. Ngati hadni bi ba kono abetemeni. Hadni bi ba kono bila abetemeni. Ni durant ni ato sans faire faut kabanola. Kan i misiri ka se fili ka nyesima. Ngati hadni be kaburu kono ngati abi kunchi. Ala ka barka do Ibrahim Traoré la, ala ka barka do Asimna, ala ka barka do Vladimir Poutine na. Ni Poutine tunte lafia. Ananga wari tumbe ka nyasi doma. Kuka keleke mina fere ama utunte son. Parce que lukar la nyini te foy ambek, Mali Burkina Mbeka sakabo dugukolo koka. Luka anga dugukolo récupéré, kanga sanu sunya, kanga jamo sunya, kanga dugukolo kutaye. Lukar la nyini tunyo ode. Ananga wari kuka andeme. Ya famia bala ka marfani fe fere ama kute. U taranga jamana fana kono k'u b'an dɛmɛ lakana la an fa n'an baw bɛ sa u ɲɛna u t'an dɛmɛ olu da baraba mɔgɔlankolonw de sigilen bɛ Wagner bɛ Mali la dɛ Wagner bɛ Burkina Wagner kana dan ka kɛ Mali la dɛ Volcan yɛrɛ ka kɛ a mun bɛ se aw ma a mun bɛ se aw ma Wagner kana dan ka kɛ Mali la dɛ bilahi jahanama yɛrɛ ka wuli u ye nɔ aw ka mun de b'a la la question est là tɔɔrɔ min bɛ anw k'aw de nɔ don n'aw nana aw sigi il y a famille la quoi be ici là gosse on n'en va beau viser wulu be kule sugu be jo nafa foite awla yo fembe yele awla nyinte fe minda kono ambe do de kala ka hina awla ka udara sumaya abe ker pompe alliance Moussa Djougou sago do be ka tête de mort bla mo munu be kena kono abe ker pompe s'il te plaît faso kuma sulu den do be avec ka tête de mort bla na balo ambe teme ka boyno ambe nanga constitution kura min dlanto flé. Ya famille bala Mali bɛ sɔnna n'a ye k'u b'a voté ne ma mɔgɔ ye min ko k'a t'a voté bɛɛ mɔgɔ minnu b'a la ko laïcité b'a kɔnɔ ni y'u ɲininka ko mun de bɛ laïcité kɔnɔ Assimi mun de fara laïcité kan kuma jɔlen foyi t'u da kɔnɔ Assimi ya famille bala laïcité bila an ka constitution kura kɔnɔ a ma bila kɔnɔ o y'a sɔrɔ constitution bɛ Mali laïcité bɛ Mali kɔnɔ ça sert à quoi Assimi dɔ de bɔ laïcité fɛn jugu a y'olu tɔmɔ ka bɔ a la ka fɛn ɲuman k'olu fara kan ne yɛrɛ t'a dɔn ninnu bɛ fɛn min nɔfɛ quoi i b'u ɲininka laïcité mun de farala kan n'a ma ɲi kuma foyi tɛ sɔrɔ u da kɔnɔ i b'u ɲininka ko mun de la o bɛ ka wuli laïcité ko kɛlɛ la bi o b'a fɔ non k'olu denw ni gurumusi tɛ se ka taa ekɔli la n'u denw ni gurumusi bɛ ka taa ekɔli la ko maître b'u lasegin o tɛ tiɲɛ t'a la nkalon fin kunu an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ Mali kɔnɔ ka taa ɲɛɲininiw kɛ Mali kɔnɔ a mɔgɔ minnu b'a la bi ko olu denw ni gurumusi tɛ se ka taa ekɔli kɔnɔ tiɲɛ t'a la i ni gurumusi bɛ taa i n'a sugu bɛɛ bɛ se ka taa ekɔli la i n'a sugu bɛɛ bɛ se ka taa ne y'a fɔ aw ye ko foyi tɛ ni juguya tɛ gato tɛ ka tilan bi président tɛ ka ko sara u la bi u ka mɔgɔw tɛ ka taa bi u ma kɛlɛ cogo sɔrɔ président na parce que jamana kɔnɔden bɛɛ b'a kɔ o bɛ n'u jɔ ni mun de san ko laïcité ala min ye diɲɛ da ka sankolo dilan ka dugukolo dilan o ye laïcité bila diɲɛ kɔnɔ e bɛ se k'o bɔ yen ka taa min n'i ye chrétien ye i ka bonya i ka diinɛ kan n'i ye silamɛ ye i ka bonya i ka diinɛ kan n'i tɛ foyi yɛrɛ la i ka bonya on vive ensemble an ka balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ ni baden kɔnɔ o de ye laïcité ye
o de ye laïcité ani dɔw ko ko laïcité ka bɔ a la dɛ laïcité asimi ko cɛ ni cɛ ka furu ɲɔgɔn ma k'o banna muso ni muso ka furu ɲɔgɔn ma k'o tɛ yen bon ne bolo nin d'anw ka kɛlɛ yɛrɛ ye cɛ ni cɛ ka furu ɲɔgɔn ma c'est interdit au Mali muso ni muso ka furu ɲɔgɔn ma c'est interdit asimi o bɛɛ bɔ a la c'est que aw bɛ ka mun de ɲini tuguni foyi tɛ ni juguya tɛ nin constitution bɛ passer nin constitution validera déjà yɛrɛ an bɛɛ bɛ nin constitution voter oui fo lahara a bɛ tɛmɛ jagoya ni président bɛ ko ko la maliyɛn b'o ko la fɛn fɛn ka di ni président ye maliyɛnw b'a kɛ parce que président ɲuman don foyi t'o suruda kɔnɔ ko n'u denw bɛ taa école la ko maître tɛ sɔn ni hijabu ka taa école la ni maître ma sɔn i den don madarasa la aw ka diinɛ yɛrɛ ye min ye a y'aw denw don o la mais aw ka diinɛ tɛ min ye ko aw denw n'u ko k'u tɛ taa yen kɛlɛ ko tɛ an wulila ka se Bamako école la a y'a lajɛ dɛ denmisɛnninw ni hijabu bɛ taa école la a filɛ a y'a lajɛ dɛ aw ɲɛ b'a la nin ye écoliser de ye an bɛna écoliser yɛrɛ photo yira a y'a lajɛ dɛ regardez bien. Voilà. A b'a lajɛ kosɛbɛ denmisɛnninw ni hijabu bɛ taa école la filɛ dɛ nin ye musomaninw ye filɛ lycée de Dalata voilà a y'a lajɛ dɛ lycée filɛ aw ɲɛ bɛ lycée la voilà an ɲɛ bɛ lycée la a mɔgɔ minnu b'a la k'a fɔ k'olu bɛ ka laïcité kɛlɛ nin kun de kama tiɲɛ t'u bolo dɛ denmisɛnninw ni hijabu bɛ taa école la ni y'u ɲininka ko mun de la aw bɛ ka nin constitution kɛlɛ ko laïcité kɔnɔna na k'olu denw ni hijabu de tɛ se ka taa école la tuguni nkalonfin nkalon b'a tɛmɛ a kan o preuve de filɛ nin ye denmisɛnninw ni hijabu bɛ ka taa école la u kunkolo bilen c'est à dire que fini b'u kan na f'u sen fo fini bɛ fofo u nɔfɛ information à la source a dalilu filɛ nin ye ne y'a fɔ ko kɛlɛ cogo tɛ nin fanga la a lajɛ dɛ denmisɛnninw filɛ nin ye hijabu b'u kun na a filɛ nin ye u tagatɔ de filɛ nin ye école la a filɛ kɛlɛ cogo tɛ nin fanga la sa kɛlɛ cogo foyi de tɛ nin fanga la a ye nin fanga in to a k'an ka jamana jɔ masakɛ fɛn fɛn mana na u k'a bila masakɛ fɛn fɛn mana na u ka taa o tuma na an bɛ taa fɛɛrɛ minɛ fo lahara an bɛ taa laharakaw de ta ka na nin t'a bila dɛ wa an bɛ nin dɛmɛ fo an joli laban n'a ye suɲɛni kɛ an b'a bɔ yen n'a ye jamana kɔnɔdenw janfa an b'a bɔ yen n'a ye nkalon tigɛ an b'a bɔ yen mais depuis a nana a ma nkalon tigɛ a ma suɲɛni kɛ jamana bɛ ka segin a danbe kɔnɔ i y'a faamuya la mali fantan naani bɛɛ lajɛlen bɛ ka lakana bi aw bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ aw bɛ mun de nɔfɛ aw minnu ba nkalonbatigɛ la ko denmisɛnninw ni hijabu tɛ ka taa école la a filɛ nin ye hijabu tagatɔ an y'a filime k'a yira kunun an y'an ka radari bila u ka taa filime ka na n'a dalilu ye ekɔlisow an bɛ taa ekɔliso bɛɛ la k'a bɛɛ filime k'aw ka nkalon jɔ aw la hijabu bɛ taa école la bi a bɛ taa école la sini mɔgɔ si ma interdit ekɔliso la kuma fa n'a ba filɛ a ye ko wɛrɛ ɲɛɲini a ye ninnu to yen an ka constitution hɛrɛ b'a kɔnɔ lafiya b'a kɔnɔ basigi b'a kɔnɔ jamanajɔ b'a kɔnɔ i y'a faamuya wa mali ɲɛtaga b'a kɔnɔ an ka sanuw bɛ kɛ an ta ye an ka jama bɛ kɛ an ta ye an ka dugukolo bɛ kɛ an ta ye an ka dugukolo tɛ tila fila ye c'est à dire fɛn ɲuman baden de b'a kɔnɔ n'aw nana aw jɔ ko ni mɔgɔ min ye nin constitution voté k'i bɛ silamɛya de contre la o de bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye sisan a politicien kafiri ninnu de bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka nin constitution kɛlɛ bi foyi tɛ ni politiciens tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ tɛ dɛ fɛn politiciens don diinɛ ɲɛmɔgɔw tɛ politiciens de bɛ ka nin constitution kɛlɛ ko fo k'olu ka nin constitution de bali ko Asimi ta dilanbaga ye olu de bɛ ka don diinɛ ɲɛmɔgɔw kan diinɛ ɲɛmɔgɔw ko k'u da t'a la u sen t'a la o politiciens ninnu de bɛ ka don mɔgɔw kan bi ko n'aw ko k'a bɛ nin
constitution voté ko aw bɛ silamɛya contre la k'a feere aw tɛ sali a bɛɛ zonden faso kumasuluden a y'an faso ci san 30 ni kɔ jamana b'a bolo mun sɔrɔla mali kɔnɔ foyi komi barika t'u la u ta tiɲɛna o bɛ taa jɔ de ko n'i ye nin constitution voté ko silamɛya aw bɛ ala dɔn wa aw bɛ kira dɔn wa aw bɛ sali wa aw bɛ dulɔ min min hali tubabuw t'a min aw bɛ jɛnɛya min kɛ hali wulu t'a kɛ aw de bɛ n'aw jɔ ko ni mɔgɔ min ye nin constitution voté k'i bɛ silamɛya contre la k'a firi maa firi ala jugu ni aw tun ye silamɛw ye an ka jamana bɛ ci ni danbe tun b'aw la a b'an ka nafolo suɲɛ ni danbe tun b'aw la a b'an faso ci nin constitution bɛ passé hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile ayiwa an ka ɲɛmɔgɔw i y'a faamuya b'a la an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ kidali kunu o sera kidali ekɔliso bɛɛ ko nin constitution k'u b'a voté kidali kɔnɔ kunu nin tɛ se ka kɛ kidali kɔnɔ mais bi an ka gouverneur bɛ kidali bi i y'a faamuya kidalikaw bɛɛ ko bɛ nin constitution k'u b'a voté ko bɛ nin constitution voté an ka kidalikaw lamɛn. À l'intérieur du pays, à Kidal, le chef de l'exécutif régional a donné le top départ de la leçon modèle sur le projet de nouvelle constitution afin de permettre aux élèves du lycée attaché à Ili de Kidal de s'approprier le contenu du document. Sidi El-Midi Ag Al-Baka, Atayoub Ag Mohamed. C'est au lycée Apaer Ag-Ili de Kidal que les autorités régionales ont lancé cet exercice national qui vise une large vulgarisation du projet de la nouvelle constitution de notre pays. Nous sommes là aujourd'hui pour nous assurer du début effectif des cours organisés par les soins de l'Académie de l'enseignement de la région de Kidal. Toutes choses qui appellent l'attention de l'État final de rechercher de plus hautes autorités de notre pays, à savoir le respect de la souveraineté. Mbala joa pour que vidéo kana janya Kidali bɛɛ ko nin constitution k'u b'a voté k'u b'a la f'u kan président min bɛ jamana in kunna hɔrɔn do danbetigi do silamɛ do maa ɲɛnama do Mali bɛɛ b'a kɔ Mali tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ bɛ nin président fɛ bilahi diɲɛ bɛɛ bɛ nin président fɛ parce que a y'a Afrique kunna wolo Mali tɛ dɛ a y'a Afrique bɛɛ segin a danbe kɔnɔ a Kidali mɔgɔ tɛ yen i y'a faamuya b'a la min ye nɔn ta bɛɛ ye wi ta aw bɛ taa min ne y'a fɔ aw ye ko juguya kɔ ye malo de n y'a fɔ aw ye ko nkalon kɔ ye ta tiɲɛ de constitution comment ça s'appelle laïcité in fɛn jugu minnu tun b'a kɔnɔ nin président de y'a bɔ a kɔnɔ laïcité bɛ Mali kɔnɔ depuis fɛtɛlɛba tile depuis ala ye Mali bila dugukolo kɔ kan don min na Mali tɛ dɛ depuis ala ye diɲɛ da laïcité bɛ yen mun de la kɛlɛ bɛ ka kɛ bi pour qu'on m'a kɛlɛ kɛ kunu walima fɛn min ni silamɛya tɛ bɛn u ka bɔ ko fɔ mɔgɔw ye k'u ka plainte don an b'a ɲini an ka faamaw fɛ laïcité kɔnɔna na a ye nin yɔrɔnin ta ka bɔ a kɔnɔ laïcité kɔnɔna na a ye nin bɔ a kɔnɔ a bɛ se k'o kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ nin ye mais ka constitution ni laïcité bɛɛ gosi ɲɔgɔn na ɲuman minnu bɛ constitution kɔnɔ k'a bɛɛ kɛ juguman ye ko mɔgɔw yɛrɛ kana constitution voté tuguni o tuma an bɛ taa min an bɛ taa yɔrɔ jumɛn constitution bɛ voté bi a bɛ voté sini hali ni laïcité ye voli kan na a b'a voté masakɛ min bɛ jamana in kun na a tɛ kojugu ta k'a ɲɛsin nin jamana in ma abada a tɛ fɛn kɛ constitution kɔnɔ min bɛ jamana kɔnɔdenw tɔɔrɔ fo ka diɲɛ wuli a t'a kɛ silamɛ don a tɛna fɛn kɛ constitution kɔnɔ min bɛ silamɛya contre la fo ka diɲɛ dugukolo meleke Asimi Koyita i y'a faamu Asimi bɛ sali a bɛ sun a fa ye silamɛ a ba ye silamɛ o bɛ se ka taa fɛn don anw ka constitution kɔnɔ walima ka taa fɛn fara laïcité kan min tɛ comment ça s'appelle silamɛya hakɛ bonya walima ka kɔlɔlɔ lase silamɛya ma Asimi tɛna sɔn k'o kɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke a tɛna sɔn k'o kɛ a bɛ sali a bɛ sun a bɛ ala dɔn a b'a faso fɛ o bɛna taa mun de fara laïcité kan n'a bɛ tɔɔrɔ lase silamɛya ma foyi fɛn jugu minnu tun b'a kɔnɔ a y'a bɛɛ bɔ a kɔnɔ kɛlɛkun tɛ Asimi na juguya don u t'a dɔn u b'a kɛlɛ cogo cogo u bɛ n'u jɔ ni nin de ye min yɛrɛ ye ne tɔɔrɔ ko in bɛɛ la ko mɔgɔw kɛra nin constitution voté ko parce que k'a bɛ silamɛya contre la ayiwa mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka nin kuma sugu fɔ a bɛɛ kafiri ala jugu nka an tɛ silamɛw ɲɛmɔgɔw ma dɛ politiciens de bɛ ka nin kuma sugu don jamana kɔnɔdenw dɔw de kun na politiciens kaw ji min n'a ɲɔgɔnna o ani dɔw wɛrɛw fana wulilen don olu bɛ semasi kɔnɔ ko olu bɛ ko sugu bɛɛ kɛ nin constitution kana passer ne va te faire faute jɔn bɛ e dɔn mɔgɔ fila t'i kɔ jama t'i kɔ sanga t'i la dawula t'i la
barika kisɛ kelen tɛ e la e bɛ se ka mun bali Mali kɔnɔ n'i y'a mɛn k'i bɛ fɛn bali jamana kɔnɔ o b'a sɔrɔ i ye fɛn dɔ de kɛ jamana ye n'i y'a mɛn ko jamana kɔnɔdenw b'i kumakan ta ka baara kɛ n'a ye walima ka tugu i kɔ o b'a sɔrɔ jɔyɔrɔ dɔ de b'i la jamana kɔnɔ i ye fɛn kɛ jamana kɔnɔdenw ye fɛn min tɛ b'o kɔnɔ mais a fɛn fɛn filɛ panpan na komi tinɛni ko nin constitution kana voter barika jumɛn b'u la o ye mun kɛ faso ye mun jɔyɔrɔ b'u la o ye mun nafa lase jamana ma foyi aw kumakan ni wulu kumakan bɛɛ ye kelen ye wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ a fɛn fɛn bɛ bɔ fɔra la ko nin constitution ko mɔgɔw kana voter aw ni ala na kira cɛ ninnu ye mun baara ɲuman de kɛ faso in kɔnɔ a tɛ yen o ye mun hɔrɔnya ta ka ɲɛsin faso ma a tɛ yen o ye mun kunna wolo lase faso ma foyi maliyɛndenw b'u to u yɛrɛ ma cogo jumɛn k'u b'aw kumakan ta ka baara kɛ n'a ye maliyɛndenw b'u to u yɛrɛ ma cogo jumɛn k'o bɛ tugu aw kɔ la question est là hali n'a sara ka kunu mɔgɔ tɛ kɛ aw fɛ mɔgɔ t'aw bo viser wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ nin constitution tɛmɛna yɛrɛ ka ban pewu buye ko k'a b'a la ne ko ko n b'a la alliance musa ko k'a b'a la i y'a faamuya b'a la maliden bɛɛ ko bɛ nin constitution in voter aw t'aw denu jigi ala ye mɔgɔ min bonya mɔgɔ tɛ se k'a dɔgɔya ala ye mɔgɔ min bonya mɔgɔ si tɛ se k'a mago sa ala sɔn ni mɔgɔ sɔn tɛ kelen ye ni mɔgɔ y'i sɔn o bɛ se k'a minɛ ni ala y'i sɔn a tɛ minɛ ala de ye nin sɔn Asimi Goïta depuis seta ye waati min na a ye faso kuma bɔ i y'a faamuya bɛ depuis a bɛ ka tagama sen na a ye faso kanu i y'a faamuya Asimi de y'a nin di waati min na marifa t'u bolo ka taa jugu kɛlɛ waati min na mobili t'u bolo ka taa jugu kɛlɛ waati min na ji tɛ sɔrɔ kan kɔnɔ waati min na i y'a faamuya b'a la an ka sɔrɔsiw bɛ ka sa komi tɔn Asimi de ko k'ale tɛ segin so fo k'a ka faso kuma bɔ a bɛ sa walima a bɛ balo a tɛgɛlankolon o de tun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la o bɛ tile 3 kɛ o tɛ ji min o bɛ tile 4 kɛ i y'a faamuya b'a la o tɛ ji sɔrɔ ka min Asimi y'a kɛ faso ye de a sɛgɛnna de o de la ala y'o komasegin kɛ hɛrɛ ye ni Asimi tun ma sɛgɛn a bɛ jɔyɔrɔ min na a tun t'a sɔrɔ ni barika tun tɛ Asimi na a bɛ jɔyɔrɔ min na a t'a sɔrɔ ni Asimi tun b'a nin di fasoko la a bɛ jɔyɔrɔ min na ala tun t'a d'a ma mais cɛ sɛgɛnna de Asimi ninnu de tun bɛ terrorisiw ye i y'a faamuya marifa b'u bolo pick-up b'u bolo Asimi ninnu tɛgɛlankolon de tun bɛ ɲɛsin u ma k'u n'u ka marifa minɛ Asimi ninnu terrorisiw n'u ka marifa pan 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 Asimi ninnu marifa t'u bolo gabakurun t'u bolo bere t'u bolo foyi u b'u ɲɛsin terrorisiw ma marifa b'u bolo marifa bɛ ka ci u la ka t'u minɛ u tɛgɛlankolon ala b'o labila o kɛra ɲɛmɔgɔ ye ka dɔ bɔ a ka sara la ka don ji la a fa n'a ba tun bɛ bɔgɔso min kɔnɔ bila hali bi o bɛ yen de a kɔrɔkɛ n'a dɔgɔninw n'u y'u ye bɛ ala kali ka fɔ lɔgɔcilaw depuis a nana a ma voyage depuis a nana a ma t'i diya faransi a ma t'i diya Espagne a ma faso avion ta i y'a faamuya b'a la ka taa faso nafolo tiɲɛ e b'o kɛlɛ ka taa min kɛlɛ cogo t'a la nin constitution bɛ passer parce que faso halaladen o de bɛ faso kunna danbetigiden o de bɛ faso in kunna yɛrɛwoloden o de bɛ faso in kunna faso jɔbaga o de bɛ faso in kunna aw bolo ko mɔgɔw kɛra a fɛ ten yan a bɛ ka fɛn dɔ de kɛ mɔgɔw ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la i bɛ micro territoire ta bi lahara fo Tokyo i tɛ mɔgɔ sɔrɔ min tɛ Asimi fɛ Ivoirien fara Cameroun kan Cameroun fara laharakaw kan i tɛ mɔgɔ sɔrɔ min tɛ Asimi fɛ parce que a y'a kɛ Afrique ye de aw b'o kɛlɛ ka taa min nin constitution bɛ passer ɲɛ kali ala la a bɛ passer Mali kɔnɔ cɛ min bɛ jamana in kunna a y'a kɛ Afrique bɛɛ de ye Mali tɛ dɛ a y'a kɛ Afrique bɛɛ ye Kidali ko oui Baguni Ɲamɛ ne yɛrɛ fa ka dugu an ko oui Ɲɔnɔnbuye ka mɔgɔw ko oui Bamakokaw ko oui Kayikaw ko oui Kidalikaw ko oui Kulukɔrɔkaw ko oui Mɛnɛkakaw ko oui Gawukaw ko oui a bɛ se k'o bali ka taa min Mali dan y'aw de ye n'i y'o ye ko anw de ka ca ko jamana kɔnɔden fanba tɛ ko min na jɔn de y'a fɔ aw ye ko jamana kɔnɔden fanba tɛ ko min na jamana kɔnɔden fanba bɛ jɔn fɛ Asimi tɛ yan hali ni taara lahara bi ka sow ɲininka k'u bɛ Asimi fɛ o b'a ko oui hali ni taara Tokyo bi avion bɛ dan yɔrɔ min na k'u bɛ Asimi fɛ o b'a ko oui jɔn de bɛ diɲɛ kɔnɔ ni tɛ Asimi dɔn
Ni ye denmisɛnninw ɲininka Faransi ko Côte d'Ivoire président ko jɔn do b'a fɔ ko Assimi. Ni ye denmisɛnninw ɲininka Faransi ko Lomé président ko jɔn do b'a fɔ ko Assimi. Ni ko non Côte d'Ivoire président Alassane Dramane Ouattara b'a fɔ non parce que c'est Assimi le plus fort d'Afrique. Ko Assimi de Afrique bɛɛ kunna wolo. O de la ni y'u ɲininka ko Côte d'Ivoire président ye jɔn ye b'a fɔ ko Assimi. Ni y'u ɲininka ko Lahara président ye jɔn ye b'a fɔ ko Assimi. Parce que ko sabu kɛ nafa b'a kelen de la. Kelen de ye Afrique kunna wolo. Aw bɛ taa min? Nin constitution oui fo Lahara foyi tɛ se ka bali. Foyi tɛ se ka bali. E wo tɛ se ka na fɛn fɔ anw ye laïcité kɔnɔ min man ɲi. Assimi nana ka nin laïcité in sɔrɔ yen mais pourquoi bi kɛlɛ bɛ ka kɛ? La question est là. Pourquoi depuis kunu n'aw ka silamɛya ni tiɲɛ don n'aw bɛ Ala dɔn depuis kunu ni danbe b'aw la depuis kunu et laïcité bɛ Mali kɔnɔ bi la côté tɛ mais pourquoi kɛlɛ ma kɛ kunu? La question est là. Mais bi pourquoi kɛlɛ bɛ ka kɛ? Assimi de ɲinitɔ don. U tɛ Assimi de kunkolo fɛ. Kuma fa n'a ba filɛ. Mais an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya. A y'an kɔ kiti min na Ala ka nɔgɔya. An tɛ rigoler tuguni nin président bɛ taa n'a ye de. Ni min t'a fɛ i ɲakili fila ci. Ni min t'a fɛ Mali bila. Aw ye hɛrɛ sɔrɔ nin tile la. An bonyana nin tile la. Faransi tun b'a sago kɛ anw na. Diɲɛ bɛɛ tun b'a sago kɛ anw na. Mali tun kɛra batɛmɛsira de. Faransi président tun bɛ bɔ Faransi. A tɛ se Bamako a bɛ taa jigin fo Gao. O banna pewu. Assimi t'a ka téléphone ta kuma ma se a ka don Mali kɔnɔ. A bɛna mun de fɔ an ye? Kɔngɔ kana dan ka minɛ dɛ. Courant kana dan ka tigɛ dɛ. Jiwo yɛrɛ ka taa ni Mali ye. An bɛ kɔngɔ k'u ka minɔgɔ k'u ka gɛlɛya k'u ka tɔɔrɔ k'u nin bɛɛ kɔ ye hɛrɛ de. An bɛ to nin kɔ. Bilahi ni ma jɛ faden to ko i tɛ don da la. An bɛ jɛ faden to de kɔ ka kɔngɔ muɲu. I y'a faamuya bara sini kama. Kɛlɛ cogo tɛ nin président in na. E wa nin président in kɛlɛbaga sini Ala man di. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ nin président fɛ Ala t'i fɛ. Ala t'i fɛ. Mɔgɔ mɔgɔ mana na jamana kunna wo a bila ta. Non, c'est fini. E wa i b'a dɔn bɛ ka nin constitution kɛlɛ kun min na. Ni nin constitution passera Assimi bɛ se ka kɛ candidat ye. Ni nin constitution in passera zone bɛ taa kaso la. Ni nin constitution passera faso nafolo tɛ sonya tuguni. Ni e Ala n ko hɛrɛ dama de bɛ nin constitution kɔnɔ bilahi. Hɛrɛ dama o de bɛ nin constitution kɔnɔ. Ni nin constitution in passera ça veut dire n'i ye faso nafolo sonya an bɛ t'i dulon suguba de la ka drone ka bili sanfɛ ka bombe jugu jigin ka k'i faga bɛɛ ɲɛna. O de la o tɛ nin constitution fɛ. Mais Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ. Ala ka barika don tiɲɛ la. Hijabu ko tɛ ko sɔrɔsiw n'u bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la k'u tɛ sali u sali waati la a donna ta a bɔra ta. Yan'a k'a fɔ ko sɔrɔsiw k'u tɛ a t'a fɔ k'u ka marifa bila u kana fara u kan. Jihadistes kana an bɛɛ minɛ. Mais c'est faux juguya don. An bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle Petit Gimba. A lamɛn dɛ. Salamu alaikum Mali cɛ n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔba. An ka foli bɛ bɛɛ ye. C'est juste pour que ka se ka nouvelle da aw tulo kan. Alhamdulilahi rabbil alamin. An b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i hakili sigi. Gima seginna so hɛrɛ la bonya la. Autorités ye baara kɛ a kɛcogo la. An b'u fo k'u barikada. Gima yɛrɛ fana filɛ nin ye nouvelle b'a bolo k'a da an tulo kan. Bon. Parce que chaque fois c'est moi qui. Bon, n bɛ nin lajɔ komi nafa t'a la jusqu'à ka vidéo yira mɔgɔw kana fɔ k'an ta bɛ se bɛɛ ma ne de y'a fɔ yan ko ninnu ni ninnu donna da la k'a fɔ ne ma ko t'u mɔri yan waati min na tɔɔrɔ bɛ an kan gɛlɛya bɛ an kan an faso tɛ an bolo maliyɛnw bɛ ka sa masakɛ min tun b'an kunna n'a tɛ se ka ciga ci n'a ɲɔgɔn faden sago ma wolo dugukolo kɔ kan ninnu de bɛ ka dɛmɛ 2018 k'a kɛ président ye Petit Gimba Sidiki Jabate Talibi o taara tubi mais faso nafolo b'a kɔnɔ Talibi o taara tubi mais faso nafolo b'a kɔnɔ Talibi yɛrɛ de y'a fɔ vidéo bɛ sini bɛ na n'a ye ko wari min dira olu ma campagne na ko Ala kelen de b'a da dɔn ka fantanw joli min ko Ala ka hɛrɛ kɛ aw ye fo k'aw sa aw tɛ don da la
Sidiki Diabaté o ye wari minɛ i bɛ k'a la ka taa mobili dɔ san $40,000 kɔ mobili jɔlen tasuma y'o minɛ. Petit Gimba o yadalen don o kafalen don a dabara ka bon ka tɛmɛ kundama kan. A fɔra ko sisa ye interdit ye Mali kɔnɔ e bɛ taa o min i y'a min o y'a f'u ye k'i kana min k'i b'a min a fanga tigilamɔgɔ taara i nɔfɛ i seginna k'olu ba nɛni Konate nin bolo ko buwa de bɛ fanga la de Konate nin kɔnɔ ko buwa de bɛ fanga la an ka sariya tigilamɔgɔ ka Petit Gimba ka y'a faamuya ka gendarmew bila k'u ka taa minɛ a y'i jɔ k'olu ba nɛni o tun man ka nin bila bi o tun kan ka nin bila san 1 kaso de la a dangadenya a bɛ dabila Mali kɔnɔ jagoya Assimi de bɛ yen i y'a faamuya la Malien bɛɛ de kelen ye la loi c'est pour tout le monde mɔgɔbaya t'a la paga t'a la n'i ye kojugu kɛ sariya bɛ boli kan a fɔra ko sisa ye interdit ye Mali kɔnɔ e kan ka t'i sigi ka so nɔgɔlen kɔnɔ k'o bɛ sisa min ne bolo ɲɛmɔgɔ de kan ka kɛ misali ye mɔgɔbaw de kan ka kɛ misali ye a jamana ye nin misiri ta tɔgɔ bɛ an minnu na jama bɛ an minnu kɔ sabu aw fɔlɔ tun ka ne ye n ka sisa minɛ n y'a jeni parce que jamana ye sariya ta nin kama mais ne taara ko e tɛ foyi ye cɛtiri bɔla kɔ k'o bɛ continuer k'i ka sisa min or que jamana y'a interdit jamana ye 6 mois de di maliden bɛɛ ma mɔgɔ minnu bɛ k'a feere k'a bɛɛ feere ka bɔ yen mɔgɔ minnu bɛ k'a min k'a bɛɛ jeni ka bɔ yen hali bɛɛ sigilen b'i ka salonni kɔnɔ k'i ka sisa min ka tila k'a filmer walima i ni nɔfɛmɔgɔw olu ka taa fɔ k'e bɛ ka sisa min ni fanga tigilamɔgɔw wulila ka s'i ma k'i bɛ baara min na k'i k'a dabila ko c'est interdit i b'olu ba nɛni k'o ye bɛɛ gosi da i kɔ min sɔrɔ o tun kan k'i ɲa mɔgɔden kari de a jugu sago denya fo k'a ka dabila Mali kɔnɔ nin bila kɔrɔ ninnu de y'an faso ci yan nin dangaden ninnu waati min na an faso tɛ yen ninnu de tun ka k'u jɔ u dɔgɔnin n'u kɔrɔkɛw ka avenir ka dilan mais o tugura nson kɔ yan ne m'a fɔ aw ye ko nkalon ko ye ta tiɲɛ de fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ Petit Gimba o Sidiki Diabaté o talibi ninnu i m'a ye a rappel kolonden ninnu ne t'a si fɛ parce que ne tigɛra ninnu na depuis 2018 Sidiki Diabaté Iba Wane talibi ko mun yɛrɛ a ka ca n t'a bɛɛ tɔgɔ dɔn u taara wari nafolo mugu caman de minɛ buwa la ka faso ci n'aw donna da la o kɔrɔ ko tiɲɛ tɛ talibi i ye wari min sɔrɔ campagne na i taara hiji dɛ mais n'a y'a sɔrɔ i ye so de jɔ i tun kan ka so feere ka saraka walima ka fɛngɛ mais en tant que bɛ ka si o so kɔnɔ tasuma don an ka ɲɛmɔgɔ ye c'est que an ka fanga tigilamɔgɔ ye min da Petit Gimba kan kunu a ɲana a diyara ne ye a bɛnna ma i b'o mankan mɛn sa a ta bɛ se bɛɛ ma an ta bɛ se bɛɛ ma kɛ ni min ye sariya susu i k'u bɛ tigɛ hali ne min filɛ nin ye n'i ye sariya susu k'an k'u tigɛ n'i ye ko kɛ mɔgɔ la n'a tɛ bɛn k'an kari kaso kɔnɔ la loi c'est pour tout le monde sariya ye bɛɛ de ta ye Mali in bɛ jɔ de loi bɛ boli bɛɛ kan mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ e wa Petit Gimba kelen tɛ dɛ waritigiba minnu bɛ yen waritigi piyapiyanin minnu bɛ yen n'o ni Karimu Keyita tun bɛ teriya la i y'a faamuya ni Karimu Keyita faso nafolo bɛɛ suɲɛ ka d'u ma a miliyaritigi minnu bɛ yen sisan ni faso nafolo suɲɛnen de dir'u ma o bɛɛ bɛ sisan min a ye sariya boli bɛɛ kan mɔgɔ bɛ se ka miliyari sɔrɔ ten yan kuma ma se ko e ka miliyari sɔrɔ ka teliya k'a ta k'a di mɔgɔ ma i bɛ mɔgɔ ye a bɛ waribaw ta k'a di mɔgɔ ma a ma sɛgɛn a la de a ta tɛ miliyari tɛ sɔrɔ ten Faransi président miliyari t'a bolo Ameriki président miliyari t'a bolo miliyari sɔrɔ man di e bɛ se ka wotoro pousser cogo jumɛn i y'a faamuya k'i ka so sara k'i muso n'i denw balo ka tila k'a fɔ e ka kɛ miliyardɛri tigi ye i bɛ se ka k'a ye dɛ mais n'i bɛ k'a o b'a sɔrɔ i kɔrɔla fo k'i kɔ kuru i kɔrɔla fo k'i kunsigi bɛɛ jɛ i kɔrɔla tɔ t'i la mais e ka miliyari sɔrɔ k'i to sin na ka miliyari sɔrɔ k'i to sin na faso nafolo don bilaha waritigiba fɛn fɛn bɛ faso nafolo bɛ sonyana ka d'a bɛɛ ma miliyardɛri tigiya daminɛ depuis comment ça s'appelle Alifa tile la buwa ta juguyara ka tɛmɛ o kan bɛɛ kɛra miliyardɛri ye buwa tile la i b'olu denkolondenw de sigilen ye ko an bɛ sisan min Petit Gimba o tun kan ka don kaso la 2 ans a ye mulubaliya min kɛ parce que ne m'a fɔ dɛ Idrisi de ko fo nɛnini taara bɔ a la Idrisi Konipo o de taara Petit Gimba ka so k'ale y'a minɛ k'o ye Petit Gimba minɛ a taara a kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna ko fanga tigilamɔgɔ taara Petit Gimba nɔfɛ k'a ka n'u ka taa k'a ko ale tɛ taa yɔrɔ si a ko ɲɔgɔn sama bɔra a la ko Petit Gimba ye banɛni kɛ ka fanga banɛni o ka taa ka tila k'o bila nin cogo la mais sariya yɛrɛ ma tigɛ cogo la
sariya ma tigɛ tigɛ cogo la o tun kan ka nin kɛra kɔnɔ da a ka bon kasa sama parce que hali n t'a dɔn san jumɛn a ye mobili boli fana ka yɛlɛ libanɛ dɔw kan petini yadalen don a jamanen don a kafalen don ni mɔgɔ bɔ aw ye cɛtiri bɔ ye cɛ min na cɛtiri bɔ aw y'a ye cɛ min na comment ça s'appelle Gimba national e bɛ Gimba ye molobaliya la aw bɛɛ ye nin yɛlɛ bugu ta mɔgɔ min nɔfɛ n'o ye Gimba national ye Gimba ala ye sabali d'a ma Gimba ninnu ye mɔgɔbaw de ye Gimba national e taara i tɔgɔ da min na ko petit Gimba le grand Gimba la e b'a ye manamana ko la e b'a ye sariya soso la e b'a ye molobaliya la mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la danga de bɛ ninnu kɔ tacɛ de bɛ ninnu kɔ hakɛ de bɛ ninnu nɔfɛ ninnu de ye maliyɛnw faga n b'a fɔ n bɛ segin k'a fɔ ninnu de ye maliyɛnw tɔɲɔ ninnu de ye maliyɛnw ka nafolo minɛ ka kari kɔnɔ waati min n'an baw n'an faw bɛ kasa ogo sago munduru jɔrɔ bɛɛ ko buwa tɛ se buwa ka bila petit Gimba de tugura kɔ mun kosɔn wari nɔfɛ u mago tɛ jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ la foyi fantan minnu bɛ t'u ka concert lajɛ k'u ka 200 di u mago t'olu la u taara buwa dɛmɛ ka wari minɛ petit Gimba Talibi Siriki Jabate a ka ca quoi ka taa wari minɛ buwa la ala bɛ hɛrɛ k'aw ye a dɔw ka mobili a tasuma y'a jɔlen minɛ a dɔw ka duw feere la a dɔw bɛ gɛribuya la a dɔw bɛ faden sagoya la hali bi n'a bolo ko buwa tɛ yen dɛ Asimi de bɛ yen jama kana dan ka k'i bolo dɛ hali ni alikaba kɛra i ta i bɛ to sariya hukumu kɔnɔ i bɛ sariya bonya jama kana dan ka k'i bolo dɛ Asimi de bɛ yen n'i ma sariya bonya bilahi u b'i minɛ k'i bila fada la ala jugu marabali ninnu dangadenw faralen ɲɔgɔn kan ne ye nin ma se dɔw b'a bila ne bɛ nin bila n ka page sanfɛ mun na an tɛ sabu anw ye marakaden halalaw ko kolon ko bila n ka page sanfɛ mɔgɔ bɛ ka publier petit Gimba minɛ a kana dan ka minɛ u k'a kun yɛrɛ cɛ on s'en fout marabali don mɔgɔ kafalen don mɔgɔ yadalen don petini yadalen don a jamanen don mɔgɔ min bɛ mobili boli k'a yɛlɛ hadamaden ɲɔgɔn kan ka mobili boli k'a yɛlɛ a hadamaden ɲɔgɔn kan nin cɛnin de y'a kɛ e wa jamanen don ka tɛmɛ Mali catiribɔla bɛɛ kan e fa ye min ye n'o ye Gimba national ye e ye Gimba ye molobaliya la mais anw ka nin ɲɛmɔgɔ ninnu b'an faga ni dusukasi de ka nin minɛ tile kelen ka tila k'a bila tile kelen k'a minɛ tile kelen ka tila k'a bila o yɛrɛ a ye faamaw nɛni k'u ba nɛni ne m'a fɔ dɛ Idrissa de y'a fɔ a bɛ yen ne m'a fɔ dɛ a bɛ Idrissa ka page sanfɛ a bɔra Idrissa de da kɔnɔ Idrissa Martinez ko Gimba ye ba nɛni de da mɔgɔ minnu tora a nɔfɛ o tigi tun kan ka bila bi aw tun b'a to kaso la de 1 an walima 2 ans o la n'a bɔra o la i y'a faamuya b'a la fani t'a kɔ tuguni a taara fayiti la a tɛ lamɛn tuguni bilahi a tun bɛ mara a tun bɛ soke ka éduquer mais ka nin minɛ ta ka tila ka bila tan nin bɛ jɔn bonya ko y'i bugɔ k'i sen kari o y'a ka fauteuil kari Buba Sumaworo ne tɛ n da Buba fana ye c'est vrai que o ta ye dɛsɛ kɔtan de nafa foyi t'o la o fana taara o filmer ta o y'a ka so kari o binna Gimba kan ni ne tun bɛ fanga la petit Gimba tun tɛ bila hali san 2 kɔnɔ ni ne tun bɛ présidentiya la walima ni ne tun mɔgɔ minnu taara Gimba nɔfɛ ni ne de tun y'olu ka ɲɛmɔgɔ a tɛ bila hali san 1 a tɛ bila hali san 1 a tɛ bila a yɛrɛ sigilen bɛ n'a sen funu na i jɔ n k'a k'a la non ko Mali bɛ jɔ sa Asimi de bɛ yen a y'a lajɛ dɛ a filɛ. C'est pas c'est que hara kuma to ça me fait mal hali nin ka kuma ya hali k'a ye quoi ça me fait mal ninnu ye dangaden alakaliw de ninnu de y'an faso ci tɔla fɛn fɛn bɛ maliyɛnw ka ninnu sen b'a la lahara jɔn dɔ a bɛ ɲininka ni buwa tun ka ɲi n'aw tun y'a dɛmɛ walahi foyi t'a la bɛɛ b'a dɔn ko buwa man ɲi buwa ka fanga wolola tɔɲɔ de la a wolola kɔlɔlɔ de la Mali tun tɛ yen ninnu de taara buwa dɛmɛ campagne na a y'u bɛɛ cɛ ka taa n'o Moritani ka tila k'an ka wari ta ka d'u ma n'aw donna da la k'a fɔ ne ma ko t'u mɔriya Gimba i ma foyi y'a la fɔlɔ o min sen kari ala komi bi n ko i bɛ nin c'est que nin bɛ ba nɛni bɔ a da kɔnɔ yɔrɔ min na i b'a kɛ nanbara de ye quoi bilahi k'a kɛ handicapé total ye k'a dasa kun a tɛ wuli min kɔfɛ k'a kɛ handicapé total ye a tɛ bɔ min na marabaliden ninnu
nataba ninnu sugu lamini ninnu mɔgɔ minnu tun kan ka kɛ Mali avenir ye olu de kɛra nin jugu sago ninnu ye Tikenja Fakoli filɛ maliyɛn tɛ mais a bɛ ka Mali dɛmɛ Tikenja Fakoli waati min na u ka président bɛ jugu sagoya la a ye tiɲɛ fɔ a ye mais e bɛ ninnu jumɛn ye Mali filɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ e bɛ ninnu ye ka Mali dɛmɛ Faransi yan ni gɛlɛya b'u kan ni tɔɔrɔ b'u kan u ka artistes bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka concert kɛ a wari tɛ a dɔrɔmɛ kelen tɛ di artiste ma a wari bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di faso ma depuis Mali bɛ nin tɔɔrɔ kɔnɔ e ye artiste jumɛn de ye n'u farala ɲɔgɔn kan ka faso kuma bɔ a bɛɛ hɔrɔnkolonden ne de y'a fɔ a bɛɛ faso kumasoluden jamana bɛ cogo min na bi est-ce que mɔgɔ tun kan ka fɔ ninnu ye ninnu de tun kan ka fara ɲɔgɔn kan chaque mois concert ka kɛ wari fɛn fɛn bɛ sɔrɔ a bɛ ta ka di faamaw ma a b'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ k'an ka jamana jɔ e bɛ ninnu ye yan mɔgɔ de b'a di olu ma olu t'a kɛ jamana ye a di u ma n'u ma t'u sigi dɛ karisa e ka to ka wari ta ka di olu ma n'i ye wari d'u ma u bɛ taa don dulɔ la a tɛ mago ɲɛ u ye yɛrɛ a tɛ mago yɛrɛ ɲɛ u ye ni ninnu tun bɛ ala dɔn ni ninnu tun ye fasoden ɲumanw ye théâtre bɔlaw o artiste wo nin bɛɛ de tun kan ka fara ɲɔgɔn kan chaque mois o ka 26 mars ɲini an ka faamaw fɛ concert fɛn fɛn bɛ kɛ wari fɛn fɛn bɛ sɔrɔ k'a ta k'a di fasow ma mais ninnu wa n bɛ bɔ kuma la hakɛto bɛ kuma kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo